Yuma. Naam. Aga to yare. Shara, ewe. Kurun ta hisi. Ene wila kari wani. Awo Yuma kadi. Bi fɛga mun f'i ye an ka tile filanan yɛlɛmani ko la quoi. Komi an kun bɛ loyer la donc an nana an yɛrɛ ka so kɔnɔ komi an ma ban fɔlɔ. An ma ban fɔlɔ donc ngo an m'a essayer an bɛ to yan fɔlɔ. K'a fɔ an bɛ to yan nɔ donc ka so in labaara dɔɔni a kɔnɔna na o ka fisa ni loyer ye quoi. N'a ka kalo o kalo wari min bɛ sara loyer la donc a fana a bɛ dɔɔni kɛ quoi. Donc butigi bɛ yen nɔ alhamdulilayi butigi a bɛ ka dɔɔni don so in yɛrɛ jɔra o la. N'Ala nana n'a ka kɛ inshallah a tɔ bɛ laban. Sinon caman débrouiller a kɔnɔna na o ka fisa ni loyer ye. An bɛ fɛ k'o f'i ye. Shara ɲame. Ni wuti problem t'a la. O diyara. Komi butigi yɛrɛ alhamdulilayi bi a bɛ ka marcher. Awɔ. N'Ala sɔnna a ma an b'an débrouiller ka to yan. Voilà. Dɔɔni don a bɛ ɲɛ. A diyara n ye kojugu i y'a faamu. Ne bɛ taa n ka tobili la. Shara, ko so bɛna ba dɔrɔn i jigi d'an bɛ bitigi ma kɛ an b'a ci pa e ti ne dɔn a furukolonden yɛrɛ nege foyi ti ne la. Shara, tile gana wari di n taa sugu la ka taa na san. Hali foli t'a la. Shara foli yɛrɛ waati wari di n ka taa na san ni foli bɛ ɲɔgɔn sira la tile de gannen don na i teliya bani. Yuma mun de kɛlen don sisan nin y'a tile 3 ye kabi anw yɛlɛmana yan ka ban e tɛ ka ne bonya bilen. Ko mun kɛra wa mun kɛra i b'a dɔn. Ne ka wari di ne ma ne ka taa n ka na san kuma caman foyi nege tɛ ne la bi. Yuma n tɛ e jogo kɔrɔ ye ni problème min bɛ yen nɔ e ka kan k'a fɔ ne de ye. Problème bɛ yen e ka kan k'a fɔ ne de ye an bɛ solution ɲini a la. E bɛ ka nin mun kɛ ne na nin man ɲi dɛ. Shara kɛ ne ma foyi k'i la ne ko i ka n ka wari di n ka taa n ka na san kuma caman nege tɛ ne la bi wari di n ka taa a ma ban. Yuma e tɛ ka ne bonya bilen o ko belebeleba de ye. Furumuso mana furu cɛ dɔgɔyali daminɛ o kojuguba de ye. Nka ne b'a ɲini Ala fɛ i bɛ fili mun na ne b'a dɔn i jogo kun tɛ nin ye mais n b'a ɲini Ala fɛ hali bi i bɛ fili mun na Ala k'i segin sira ɲuman kan i y'a faamu ka d'a kan i bɛ ka sira mun ta sisan i bɛ fili de la i y'a faamu. Ne ka wari di ne ma dɔrɔn ne ka taa n ka na san. N di ne ma.
Yuma. Inshallah. Akara cogo di? Mun bɛ yen nɔ? Mun na? Yuma sabali sa. Mun kɛlen don tan nɔ? Yuma kɔngɔ bɛ ɲini ka ne faga. Don o don e bɛ nasɔngɔ minɛ yan nɔ. K'e bɛna tobili kɛ. N'e bɔra sɔgɔma Yuma, e bɛ don fo fitiri kuma dɔw la fo safo tɛmɛnen kɔfɛ. Ne de bɛ taa dumuni ɲini kɛnɛma k'o san k'o dun. I falen na dɛ Yuma. Siya yɛrɛ kuma caman yɛrɛ de nege tɛ ne na. Ne bɛ yɔrɔ min na kɛ ne kunkololako yɛrɛ de ka ca sisan walayi. Nege foyi tɛ ne la bi. Yuma ko mana kɛ cogo o cogo, e ni mɔgɔ fila de bɛ so kɔnɔ yan. Ni problème ye e sɔrɔ e de b'o fɔ ne ye. Ko mana gɛlɛya cogo o cogo, problème mana juguya cogo o cogo, i kunkolo la ko mana juguya cogo o cogo, a mana gɛlɛya cogo o cogo n'i y'a ɲɛfɔ solution sɔrɔ a la. Ne ni e mɔgɔ fila de bɛ yen. Ni fɛn min ye ne sɔrɔ butigi kan, ni fɛn fɛn ye o sɔrɔ, ne bɛna ɲɛfɔ e ye. Munna ni ko ye e sɔrɔ e t'a ɲɛfɔ ne ye? Siya yɛrɛ walayi i baraji b'a nɔ la. Mais kɛ an ka kuma in yɛrɛ de to tan basa ne yɛrɛ de tora ka kuma ne fɛ kɛ ne tɔ de dusu bɛ kasi wa a ka ɲi ne bɛ baara la. Ala m'a ɲini fɛ hali bi i ka Yuma i k'a bila sira ɲuman kan, a bɛ fili la walayi i ka yafa a ma. An sɔgɔma. Baba. Kɔri baasi t'i la? Baasi foyi tɛ yen. Anba. Bisimila. Anba. I bɛ n fɛ bi a ka di kɔni? Walayi a ka di. Kɔri baasi foyi tɛ bitigi la? Walayi n yɛrɛ nakun ye bitigi ko in de ye. Walayi. Cogo di la? Surɔ zonw taara don bitigi kɔnɔna na. U ye bitigi Dakar donc u ye 30,000 ɲɔgɔnna ta ale ni bitigi minɛn damadɔni. U ma minɛn caman kɔni ta mais u kɔni ye 30,000 kɔni ta. Alahu akbar. Surɔ yɛrɛ. Walayi surɔ yɛrɛ bi sɔgɔmada in na n taara sɔrɔ u kan ka bitigi Dakar. I ma ye. Baba. Mais ne fɛ ne bɛ taa so e bɛ baara mun kɛra don min e b'o wari compter ka taa n'o ye fɛ. I b'a kalama n bɛ taa n'a ye koyi mais bi ta in yɛrɛ de surɔ hakiliko yɛrɛ de n sɔrɔ. I ma parce que wari dɔ tun bɛ n bolo saki kɔnɔna na. Bon donc 30,000 min tora n ko ne bɛna bitigi datugu n b'a ta hakili bɔra a kɔ ka taa ka to bitigi kɔnɔna na. I ma n y'a faamu. Ni fɛn mana kɛ ni Ala ye fɛn fɛn latigɛ o bɛ kɛ. O don dɛ. O tɛ foyi ye. Don dɔ la adamaden don dɔ la i ka jan don dɔ la i ka so. O ye tiɲɛ. Wala nɔgɔya bɛ yen gɛlɛya fana bɛ yen. O ye tiɲɛ. Ni Ala sɔnna a ma gɛlɛya mun selen filɛ a ma Ala bɛ tila ka nɔgɔya lase a ma. Inshallah n'Ala ka jɛ. N dalen don i yɛrɛ la n b'a dɔn i bɛ ko bɛɛ kɛ walasa butigi in a ka kila. Inshallah n'Ala ka jɛ kɔni n b'a se cogo bɛɛ la ka lajɛ ka fɛn dɔ kɛ pour que a bɛ se ka remplacer a nɔ na quoi. Kana kɛ problème ba y'an ma. Inshallah n'Ala sɔnna a bɛ ɲɛ. Inshallah a bɛ ɲɛ n tɛ foyi ye. O de kun don quoi n bɛ sira ɲini. Problème t'a la. Ne bɛ taa. N y'a fɔ. Lawa. N lamɛn I ka ko in de lajɛ I kun ye 30,000 ko kuma fɔ ye donc n nana sisan n y'a dabiri cogo la n ko bitigi kɛra cogo dɔ la donc ko bɛɛ ɲɛnabɔra I bɛ tila ka n sɔrɔ yɔrɔ kɔrɔ la donc an bɛ tila ka ko ɲɛnabɔ quoi ok. Baba I ko ten. Walayi n ko ten ne de m'a f'i ye a tila ka n sɔrɔ yen dɔrɔn an b'a ko bɛɛ ɲɛnabɔ. A ko bɛɛ ɲɛnabɔra. A ko bɛɛ banna. Aya n'i ko ten n y'a faamu n tila k'i sɔrɔ yɔrɔ. Ok problème foyi t'a la. Ok an b'a kɛ kɔfɛ. Ok an b'a kɛ ten. Yuma. Inshallah. Ne bɔtɔ min? Ni ye bɔtɔla ne bɔra ci la kɛ. O ci jumɛn tuguni? E bɛ se ka taa ci la k'a sɔrɔ ne t'a kalama I bɛ bɔ ka taa kɛ sisan e bɛ bɔ I tɛ foyi fɔ ne ni waati min y'i diya I bɛ don.
Aisha i fana sabali sango mutara cila amma ba ma bone ne ga teme ba Aisha jo kile fila ne bɛ ka to ka bɔ mun na ne bɛ bɔ ti sara ne na ha i mana e ɲininka tuguni i b'a fɔ ko muso ci e bɛ se ka bɔ cogo di k'a sɔrɔ e m'a fɔ ne ni e mɔgɔ fila de bɛ yan ha hali ne bɛ bɔ ka taa misiri la ne b'a fɔ e ni yɛrɛ bɛɛ ye ko wɛrɛ mun ye i bɛ ka mun yɛrɛ kɛ mun ka jugu ne nin bɛɛ ye nin y'a dɔgɔkun kelen ye ne bɛ ka da dɛbɛ de kan i ti sɔn hali n ka gɛrɛ i la mun na o ye kojuguba de Aisha ka kile fila nage ne yɛrɛ de ma lafiya a to nin wagati n ka tɛmɛ ni lafiyara kɛ m'a f'i ye voilà ni e ma lafiya kan ka fɔ ne de ye ni e bana ne do e de b'a fɔ ne de bɛ taa ne ye dɔgɔtɔrɔso la ka taa i furakɛ Shaka ke kuma caman yɛrɛ de nege tɛ ne na bi a to ne ka taa ban ci wɛrɛ de bɛ ne la k'o ɲɛnabɔ Allah ne b'a ɲini fɛ i ma bɛ sira min i k'a bɔ a kan i ka yafa a ma ka d'a kan ne yɛrɛ yafalen don a ma Ouais. Kori ma me kan kono re. E kɔni b'a dɔn kɔni ne mɛnna kɛ kɔnɔ kabiri wagati jumɛn ne ko n k'e ma k'e ka na midi i ma fama mais e nana fo 13h ka don 14h kɔnɔna na c'est pas mieux. E kana jimisa cire mu calen no ne na ne wa. Ok problème t'a la. Bon Yuma n'i wele ka na basi tɛ e yɛrɛ b'a kalama an bɛ ka nin ko min kɛ nin tan nin ti ko ɲɛnama ye quoi. N'a fɔra e furulen don ko e ni ne bi kuma bɛɛ an bɛ taa jɔjɔ carré kɔnɔnaw de la vraiment a cɛ man ɲi quoi. Bon a kun ka di ne ye n'a sɔrɔ ko in bɛ se ka dabila parce que depuis ne yɛrɛ donna e ka ko in yɛrɛ la fɔlɔ danaya kun bɛ ne ka bitiki la fɛn caman i m'a mɛn depuis ko in daminɛna kuma bɛɛ ne de bɛ nkalon tigɛ la Saka ye a bɛ tan k'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ tɛ quoi vraiment min kɔni bɛ ne fɛ k'o f'i ye an ka ko in a ka di ne ye a ka jɔ ten quoi parce que ne yɛrɛ bɛ ka fɛn turu ko in na trop a ka di ne ye an ka dabila quoi. Baba i buri ko a dabila wa. Bon o de kɔni ne yɛrɛ hakili la. I ma kuma fɔlɔ yɛrɛ k'a dabila wa. Est-ce que e ne dɔn ka ko daminɛ k'a dabila fo piki ni pelu e de ne nɛgɛ ka don bɛɛ dafɛ se e bɛna fɔ k'an ka ko dabila a ti dabila ten dɛ muso min nɛgɛ ka bila e sigi i b'o yelen nɔ. Bon ne kɔni ye décision min ta kɔni ne kɔni vraiment ne kɔni fan fɛ kɔni foyi tɛ yen a dabila la ne fan fɛ quoi. Baba i ma kuma fɔlɔ yɛrɛ k'a dabila n'i ko ko k'a dabila ne bɛ taa fɔ Saka ɲɛna ko e de bɛ taa sira tigɛ ne sugu taga sira la k'a fɔ k'i bɛ ne fɛ wallahi ko ne ka to ka wariw minɛ ka na di e ma a ti dabila ten dɛ n bɛ taa fɔ Saka ɲɛna n bɛ taa kuma bɛɛ fɔ Saka ɲɛna n e de bɛ taa sira tigɛ ne sugu taga sira la awɔ n t'a bɛɛ fɔ a tɛ se ka bila ten dɛ ka ne don ko la ka tila k'a fɔ k'i b'o dabila. Bon ne bɛ se k'e jagoya k'e don ko la ka sɔrɔ a ma diya e yɛrɛ wa. Bon Baba i b'a dɔn an ka nin ta in tɛ sa ne bɛna taa ci la k'an bɛɛ kɔfɛ an bɛ tila ka kuma. Bimuso ne yɛrɛ tɔɔrɔ ne bɛna nin ko in kɛ cogo o cogo n'Ala yɛrɛ tɛ kɔni est-ce que bɔcogo bɛ ne na nin ko in na mais inchallah n'Ala ka jɛ ye ko in bɛ nɔgɔya cɛ jɔn ka teliya ka taa bitiki la an tile saba bon kɔrɔ baasi la nin waati in na alhamdulilayi a kari o de fɛn b'i kɔ wa i bɛ fɛn kɔ de fɛn bɛ kɔ wa fɛn bɛ kɔ wa n bɛ fɛn fana kɔ awɔ tabarikala ok n y'a fɔ n bɛ fɛn min kɔ o ye n bɛ deli i ka yafa n ma teriya la adamadenya yɛrɛ kɔnɔna na deli yɛrɛ de i ka yafa n ma n m'aw faamu dɛ e ye mun kɛ mun kɛra ne kun bɛ na yan ne kun bɛna fɔ a bɛ tan bitigi kɛra tan awɔ
vraiment a kuma ninnu tiɲɛ t'a la. An yɛrɛ ka madamu ne kun wari nin de ta n kun b'a d'ale ma. N yɛrɛ y'a ye n bɛ ka min kɛ. Madame jɔn? Yuma. Ne ka Yuma. N yɛrɛ y'a ye n bɛ sira min kan sira ɲɛnama tɛ. N ko n bɛna yafa deli fɛ i ka yafa n ma adamadenya la i ka yafa n ma teriya la Ala yɛrɛ ka sɔrɔ i ka yafa n ma. O de kama n ko fɛn bɛ n kɔ. Baba, n ye kuma faamu. Jɛnatigɛ ye nin de ye o. Ko mana gɛlɛya cogo o cogo, nkalon mana mɛn tigɛ la don o don, don dɔ la tiɲɛ bɛ bange. Baba, n y'i ka kuma faamu. Adamaden ni mɔgɔ mana jɛ ka ban, fɛn fɛn y'a fura ye, i k'i kɔnɔ jɛya a tigi ye. N'i y'i kɔnɔ jɛya a tigi ye, e ni mɔgɔ min bɛ jɛ la, n'a y'a dogo i la siɲɛ kelen dɔrɔn, Ala b'a siɲɛ jira i la. Ne tun tɛ nin kalama o. Ka d'a kan ne dara e la, ka e bila n ka butigi kɔnɔ, ka da i la. Ne ni e de jɛra. Donc ni e jɛngɛnna dɔrɔn, Ala kelen filɛ k'a jira ne na nin ye. Adamaden bɛɛ lajɛlen bɛ fili. I y'a faamu? Ne ye e dɛmɛ, ne ma se ka ne sara kɛ foyi ye, fo ka n'a kɛ ka na tugu ne yɛrɛ muso la ka ban. Nka ko mun kɛra ka ban o kɛlen. Baba, ne yafara i ma. I y'a faamu? Ne yafara i ma, wa ne bɛ Ala yɛrɛ deli Ala ka yafa i ma. Parce que i yɛrɛ i filila. Fili man jugu fo fili dɔnbaliya. I filila i tilala ka segin k'i bɛna sira ɲuman ta. O ka ɲi kojugu, o ka di Ala yɛrɛ fana. Ne kɔni baasi foyi tɛ ne fɛ. I bɛ se k'i ka baara kɛ, i bɛ t'i ka baara la, a banna. I y'a faamu? I bɛ se ka taga. Nka a diyara n ye. Nka semaine wɛrɛ, mɔgɔ wɛrɛ bɛna fara i kan, i n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. A bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ butigi la quoi. I y'a faamu? A diyara n ye, i ni baraji. Ala k'i sara. O de kun don. U b'a fɔ jɛnatigɛ la i bɛ ɲɛ dɔ ma bi, o bɛ tila ka taa kɛ i yɛrɛ jugu de kɔfɛ. Nka an ɲɛna. Hali bi Ala ka sababu ɲuman di an n'ale silamɛ bɛɛ lajɛlen ma. Yuma, ale ta ka nɔgɔn. Yuma yɛrɛ bɛ gabugu la. Yuma. Naam, Shaka. Hakɛ to nin bila i ka na yan joona dɛ. N mago b'i la. Shaka, e kun ye ne wele wa? Awɔ, i sigi. O kɛra kɔni. Tulo b'i la. Yuma. Nkalon mana mɛn tigɛ la don o don, don kelen tiɲɛ bɛ bange. Ala yɛrɛ ko jɔ fɛn bɛɛ ye dafɛn de. I y'a faamu? Shaka, ne b'o faamuya dɛ. E bɛ ka nin bɛɛ fɔ mun na? E ni ne ni ɲɔgɔn cɛ, an mɔgɔ fila de bɛ yan. Ne ye e ɲininka Yuma, n ko fɛn jumɛn bɛ e la tile fila in na, fɛn jumɛn bɛ e la donc i ma se ka foyi de fɔ ne ye. I tɛ ne bonya bilen, i tɛ foyi de fɔ. Nka Yuma, ne tun bɛ Ala deli de la don o don fɛn min bɛ e la ne ka se k'a dɔn. Nka bi alhamdulilayi ne y'a dɔn. Ka d'a kan fɛn min tun bɛ e la ne y'a faamu. Baba bɔra yan bi ko tɛmɛna i n'a ni ɲɔgɔn cɛ, a y'a bɛɛ fɔ ne ɲɛna. Ayi, a ma se fɛn ma, nin ye nin ko bannen sa Yuma. Kuma yɛrɛ tɛ nin na quoi. Mais ne tun t'a dɔn Yuma e tun bɛ sɔn ka nin kɛ ne na quoi. Mais ko mun kɛra, o y'o kɛlen.
Shaka ma ɲini fɛ i ka yafa ma Ala ko ma. Yuma Aisha bana sa ino ne yafalen ma sita ne de donna ne la. Aisha ne y'a faamu sa adamaden i bɛ fili mɔgɔ bɛ yen k'i bɛ fiɲɛ sama i bɛ ji min kan i bɛ fili ma ne ma jigin i la o i y'a faamu ne ma jigin i la fiyewu ne yafalen don i ma wa ne yɛrɛ bɛ Ala deli a ka yafa i ma i y'a faamu i kun bɛ mun na i kun t'a dɔn ne y'a fɔ i kun t'a dɔn de adamaden bɛɛ lajɛlen bɛ fili i y'a mɛn Shaka yafara ni foyi tɛ yen nɔ Yuma foyi tɛ yen nɔ ya ko fili ma jugu fili dɔnbaliya de ka jugu i y'a faamu nka n'Ala ye alamisa wɛrɛ jira n na i dɔgɔmuso kan ka na o bɛna fara e kan yan nɔ i y'a faamu Shaka wala o bɛna kɛ o muso filanan natɔla ye i bɛ se ka taa baara la sisan n bɛna n ka wari de tɔ Shaka ni ko ti ɲa wala Yuma ta wala n bɛ wari de la